Ambalimo inafo frafin jamana chama olu ya ke chugumi an yero ta an yero ka jamana nyemo no ye franchement nyemo we bandaw jumatemene no benafrikalo tletan woro atumbe Brazzaville o ye Congo fabay atakuntun ye femi o ye kafo mi ye Congo jamana nyemo we Denis Sassou Nguesso ale sugandira kake aka jamana kuntigi jamana nyemo we fanga sigimi sugandele min kera atako folo ere koni marskalo tle mugani kelen temene ye jamana de munu nolu kan ka sugandele ke ma kemewo ma keme ma bishegin ani shegin olu ya jira ka foko be Denis Sassou Nguesso fe u ya sugandi ka kuka jamana nyemo we ulla halaya de la abe jamana nyemo jamana kuntigi mugani kele nunu mbela jele utara aka fanga sigila aka sigili tuguni uka jamana kuntigiyala jamana nyemgo jamana chama fana were tumbe minu ni ulu tunyu kama chi frafina ere tokola keleya tomba no Union Africaine ulu ye kulumi zigi frafina ka keleya waleya ana sabatili kechogonyuma unyemgo ya kalifalendo mamina bi no ye Musa Faki Mahamatiye ani jamana minumbe nulu be nazara kanfo oluka nyemoya bundaso no ye secrétaire général de l'Organisation internationale de la francophonie oye Rwanda jamana musodoye oye Louise Museki Waboye ani frafina ere achamanje jamana ufarla nyon kan kanaflu wari franyonga wari kulu basigi no ye commission communauté économique et monétaire ouest central fana tunyemgo be je jamana yerma horene uka keliya tomba ale fana tunye chidimla kata je jamana yerma horene uka keliya tomba uka bulu frami zigilendo farafina tlalendo kake dakundi duguni gunye abe fomi mako Afrique centrale ulu ka chiden tumbe ani la sigiden zomunu nulu sigimbe Congo ulu fana tumbe kenega ani fana minye bene jamana kuntigi koro e no Tomasi ayi buniye an yero balmamsumi nale tun sugandira nale sugandile do farafina fe wasadin tundu no ye Madame Sangare Aïchata Siseye ale ba fe kabo farafina ere wasade ka franyonga nkuluba onyemgo ya nyini ale kembe ku kanubi kosobe wabe ku nyini jamana chama uluka ministre minun zigilen do ka jamana ni jamana woreche kunyinyana bo la inafo an faso Mali ministre tumbe Burkina Faso ta tumbe Mauritanie ta tumbe Senegal Algérie una nyona jamana uchama jamana ere ministre bunda somi zigilendo anga faso ni jamana wore che kunyi nyana bola o ministre ayajira ka fo ni yaye ka fo Mali kembe kani jama kulu wili ni jamalla hauta wili kata oyi balmaya sirani kanu nyoya sira ni kalaje alike wale munumbe laje alike Mali ani kongoni nyonche jenyoya madamine bi kabli Malika yerma horoyata bakelen keme kononton ani bi worosan bakelen keme kononton ni bi wolonfla fokasi san bakelen ni keme kononton ani bi shegima Mali ni Congo tunche kadi kosobe wa deme nyonya ni faleni jamana ni nyonche tono sira utun fanga kabu ni ye jatemene ireke Congo bi Mali deminu nu sigimbe tungafe jamana damadama be ni ya bolula Malika malidemunu zigine do Congo luka cha kosobe ni ye France boala ni Côte d'Ivoire malidemu kacha yoromi sabanana Congo tumadola France ya foloi wala Côte d'Ivoire ya foloi France biseka ke flanai jamana sabana mingone mbe ni sigate wala maliden kacha yoromi we Congo de obea jira kafo jamana flani nyonche teria fanga kabu kosobe kuni ya ye Mali ye njama kulu wuli kata ministre ya jira kafo alereni jamana kuntigi wuli la kata kwa nyere ka jamana nyamogo bi franche fanga nyamogo no ye bandawye ani Denis Sassou Nguesso to inga gelene madoni Denis Sassou Nguesso ko ani bandawye nyogonye uye kuma nyogonya ke kosobe jamana fulani nyonche demesraw terisraw tono bosraw obise kalani maya chogomi
bandaw y'a ɲini minisiri nin jamana kuntigi fila u y'a ɲini u ka minisiriw fɛ ka nin kura don jama fila ni ɲɔgɔn cɛ dɛmɛ cogo min sɔrɔ minnu kɛra ɲɔgɔn dɛmɛ siraw fanga ka bon kosɛbɛ sabu Mali yɛrɛ ani Kongo kolo sigilen don ni jamana fila bɛɛ lajɛlen fɛ min b'a to tɔnɔbɔ siraw olu bɛ se ka nimaya kosɛbɛ cogo min a yɛrɛ jira la k'a fɔ nin kalo in sara kalo kura min bɛna jɔ Zeni Munayi a y'a ɲini a y'a fɔ k'a fɔ jamana fila ninnu bɛna ɲɔgɔn tɔnɔbɔ siraw u bɛna dɔ fara kan dantigɛli min kɛra n'o ye kalikasiyɛn dantigɛli kɛlen Denis Sassou Nguesso fɛ a ye dantigɛli min kɛ hakilina minnu ani laɲini minnu b'a bolo fɛɛrɛ minnu ani caba minnu bolo dara fɛ a b'a fɛ san 5 kura min kalifara la baara minnu bɛna kɛ Kongo jamana ɲɛmɔgɔ a ye foli ci kɛ ka ɲɛsin a ɲɔna Bonyongo jamana ɲɛmɔgɔ tɔw ma minnu ni olu nana ale ka sigili la dunan o dunan jɛɲɔgɔn o jɛɲɔgɔn n'o sera kɛnɛ kan a ye foli kɛ nin bɛɛ lajɛlen ye Président Sassou Nguesso a ye hakililajigin a ka jamanadenw ani a ɲɔgɔn Bonyongow ye ka yira k'a fɔ bolokɔni den kelen tɛ bɛlɛ ta fɛn min bɛ ka ɲini farafina fɛ n'o ye ka ja kunbɛn ni jiri turu ye ani anw yɛrɛw bɛ an ka kungow tɔnɔ bɔ cogo min fo an ka hakili to k'a fɔ farafina de ye dugukolo ye dugukolo min gun ye gun min n'a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ diɲɛ dugukolo kan ko a tɛna fɔ ko farafina k'a bɛna fɔ de binkɛnɛ ka sabu kɛ jirikungow ye Sassou Nguesso a ye hakililajigin kɛ ko ale ka faso ani jamana wɛrɛw cɛ koɲɛ bɛna basigi u bɛna sinsin fɛn min kan o ye basigili ye n'o ye farafina ka basigili ye min ye Kongo jamana ɲɛmɔgɔ ye a ye foli ci ni barikada sɔrɔ ka bɔ a ɲɔgɔn Bonyongo yɔrɔ ani dunan minnu nana a yɛrɛ n'a furumuso min ye anw yɛrɛw ka jamana ɲɛmɔgɔ ye a seginna ka na Bamakɔ a don kelen lajɛ in jamanakuntigi segi in banna tuma min n'o ye juma tɛmɛnen ye jamanakuntigi yɛrɛ a seginna ka na Bamakɔ anw fɛ yan Zeni Munayi n'o ye anw ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛ ɲɛnabɔ ye tuma min na Denis Sassou Nguesso sigira a ɲininkali min kɛra an ka jamana furuba laseli bon kunnafoni lasilaw fɛ a ye min fɔ a kɛra nansarakan na basi la an ka lajɛ n'an sera ka bayɛlɛma an ka jamanaden minnu sigin bɛ Kongo n'olu yɛrɛ bɛ radio ɲɛtaa lamɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye donkibaru ye ka minisiri ye min fɔ Mali ni Kongo cɛ la an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn a kɛra nansarakan na an b'a lajɛ ka bayɛlɛma bamanankan na bisimila basi la. Discours d'investiture du président Sassou Nguesso, qui est un discours dédié notamment à la jeunesse congolaise. Denis Sassou Nguesso a ye kalikasiyɛn ni dantigɛli minnu kɛ a ye a ka layidu ninnu sinsin fɛn minnu kan. Disons, révèle disons, une nouvelle dynamique au sein de la politique nationale. Dabali ni fɛɛrɛ minnu jamana bɛ Kongo jamana bɛ dabali ni fɛɛrɛ minnu tigɛ fɛɛrɛ kura ni dabali kura tigɛlen ninnu a ka kalikasiyɛn ni layidu kan a bolila olu sira de kan. Congo et aussi la politique extérieure du Congo. Ani u ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ kumaw tɔnɔ siraw wa da siraw fana ma. Parce que le président a annoncé des initiatives que pour ŋaniya minnu kan ka ta o ŋaniya ninnu sira fɛ. est impliqué aussi le Mali. O ŋaniya ninnu o n'o teri sira ninnu Mali sen bɛ olu la Mali y'a ka haminako dɔ ye. Notamment sur le plan de la lutte contre le changement climatique. Ja ninnu kɛlɛli farafina bɛ se ka jatile kɛlɛ cogo min yɛlɛma minnu bɛ don waatiw la min b'a to samiya jiw tɛ labɔli kɛ tile fanga ka bon tile bɛ jenini minnu kɛ dugukolo kan. Contre la corruption. A da sera fɛn min fana ma o ye yuruguyurugu kɛlɛ ye. L'agriculture et ça. A da sera cikɛli fana ma o dun. Nous avons une très belle expertise là. Mali ye jamana min donko b'a la cikɛ sira fɛ Mali ka dɛmɛ o sira fɛ o bɛ se ka se Kongo ma. Disons que nous pourrions revendre au Congo. Anw bɛ se ka jago kɛ ani Kongo cɛ. Et dans le cadre précisément de nos échanges, dans le cadre de la coopération bilatérale. Jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ tɔnɔbɔ siraw Mali bɛ se ka jago ni taɲini siraw bɔ ni Kongo ye.
cadre de la grande commission mixte de coopération. Jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ jɛ ka wuli ni jɛ ka baarakulu minnu bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ baaraw bɛ se ka sinsin u fan fɛ kosɛbɛ. Nous pourrions probablement, disons, renforcer notre coopération de ce côté-là. O yɔrɔ ninnu fɛ Mali ani Congo bɛ se ka lajɛli kɛ tɔnɔbɔsiraw bɛ se ka jidi jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ cogo min. La République du Congo a des relations, disons, très anciennes. Min ye Congo jamana ye ani an faso Mali teriya sira min b'a ni ɲɔgɔn cɛ bilako tɛ kabili avec notre pays, déjà dans les années 60. Kabili ba kelen san ni 960 san. 70, 80. Ba kelen san ni 970 san. Ba kelen san ni 900 fo ka se ba kelen san ni 980 ma. Nous avions des rapports extrêmement étroits. Jɛɲɔgɔnyaw baaraɲɔgɔnyaw kanubanjiyaw tun fanga ka bon baaraɲɔgɔnnaw ni kelenyaw tun fanga ka bon an faso Mali ni Congo cɛ kosɛbɛ. J'avais remarqué dès l'arrivée de notre délégation. Kabili anw yɛrɛw bɔra Mali kɔnɔ yan an sera Congo waati min an bisimilara. Notre président a été reçu. An yɛrɛ ka jamana ɲɛmɔgɔ Bandaw bisimilara Denis Sassou Nguesso fɛ. En tête à tête par le président Denis Sassou Nguesso. U ye ɲɔgɔn ye gundo yɛrɛ la koyi o fila ni cɛ fila jɛra ka ɲɔgɔn ye gundo la k'u ka gundo kumaw fɔ ɲɔgɔn ye. Ils ont passé en revue notre coopération. Jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ teriya siraw u y'u lajɛ cogo kɔrɔla tɔnɔ kuraw bɛ se ka bɔ cogo min jamana fila cɛ. Bilatéral, ils ont revu également, disons, tout ce que nous pouvons, disons, apporter de bien à cette coopération. Mali ni Congo ni ɲɔgɔn cɛ tɔnɔ sira ni nafasɔrɔ sira ninnu du cɛ fila in ye da don bɛɛ lajɛlen na ni hami min ye o de ye k'a fɔ a bɛ se ka ni kuraya cogo min ka tɔnɔ sira kuraw bɔ kɔrɔlen minnu bɛ yen k'olu sɛbɛkɔrɔ jidi. Ils ont instruit notamment les ministres des Affaires étrangères. Jamana fila minisiri minnu sigilen don jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ sira taamaw la minisiri fila ni jamanakuntigi fila ye cikan gwɛlɛn f'u ye u ka jɛ k'a lajɛ cogo min. Nous sommes de redynamiser cette. Jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ kanu ni ɲɔgɔn dɛmɛ ni teriya siraw bɛ se ka nin kɛnɛmaya cogo min. Coopération et nous allons relancer cette coopération. An yɛrɛw ye nin kura don Congo ni Mali cɛ la fɛn o fɛn kɛ kɛta la min b'a to jamana fila taama siraw cɛ siraw bɛ se ka lakuraya k'u saniya cogo min tɔnɔbɔ siraw jedi cogo min an ye baara kɛ u la. À la tenue très prochaine au mois de début juin. Yani juin kalo nata ninnu cɛ kulu jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ cakɛkulu bɛna sigi. De la grande commission mixte. N'o ye Mali ani Congo ni ɲɔgɔn cɛ cakɛkuluba min bɛ yen. Mali, Congo. Ani Congo. An balimaw a dɔ la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw hali n'a tun y'a sɔrɔ kɛ k'a fɔ nin ko in a ye se ka kɛ koyi wa a ye se ka kɛ o yɛrɛ tɛ koyi fangakuntigi jamana ɲɛmɔgɔ kuntigiya sigi minnu n'u kan ka kɛ kabili Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga ye pɔrɔn na sɔrɔlasiw fɛ n'olu yɛrɛ dama ye maa dɔw tɔmɔ u diinɛ n'u ŋaniya na k'olu sigi ka debutiya jɔyɔrɔ di olu ma aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keïta tuma min na a fɔra ko sɔrɔlasiw y'a ka fanga minɛ a yɛrɛ tun ye dantigɛli kɛ k'a fɔ ale ye fanga bila tiɲɛni ɲɛsiranɲɛ fɛ a t'a fɛ jamanaden si joli ka bɔn o ɲɛsiranɲɛ ani jamana kanu min bɛ ale Ibrahim Boubacar Keïta yɔrɔ ale ye fanga bila mun na a t'a fɛ maliden joli ka bɔn ale ka fangako la o de senfɛ fanga bilali a fɛ nka yan'a ka fanga bila ko k'a ye député bulon ci député bulon minnu tun sigira n'a sigili kɛra woyoba ye o député bulon sigili o député bulon cili kɔfɛ ale sɔrɔla ka fanga bila a ye fanga bilali min kɛ sɔrɔlasi ninnu k'u b'u karaba cogo fanga na nka ka sabu kɛ diɲɛ jamana setigi jamanaw ka koron ye u ka tintili ye sɔrɔlasiw laban u ye dɔ bila fanga na n'o ye bandaw ye o bandaw o laban u ye maa sugandi o kɛra Muktar Wani a fɔra fɔ cogo min na dɛ o sɔrɔla ka jamana marabolo sigi n'o ye gouvernement ye o gouvernement min sigira ca damadama dira o ma o cɛw la o de ye san 1 ni kalo 6 u k'u banban cogo bɛɛ lajɛlen na ka labɛnw ni dabali ni fɛɛrɛw tigɛ
jamana ɲɛmɔgɔ jamana kuntigi kuraw ka sigi n'o bena kɛ jamanadenw yɛrɛw ka halala fanga sigilenw ye. O baara o sigili dɔgɔdali de kɛra an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen. U ye dɔgɔdali kɛ ka dondali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a fɔ k'u bena wotew kɛ n'o de ye jamana kuntigi sigiw ye k'a daminɛ président sigi la ka se députéw ka sugandili ma ka se maires ka sigili ma. U bena nin bɛɛ lajɛlen u bena boloda u y'a dɔgɔda ka don jɔnjɔn k'olu fɔ a ko la. O jamana kuntigi sigi ninnu de dɔgɔdara alamisa tɛmɛnen. Jamana marabaw olu ka dantigɛlikɛla fɛ n'o yɛrɛ ye minisiri ye a n'a ɲɔgɔnna bɔɲɔngo min ani jamana yɛrɛ kɔnɔna marako ani fanga cɛman bɔli minisiri ani olu minisiri fila de tun bɛ kɛnɛ kan. Hali jamanadenw yɛrɛw yɛlɛma minnu bena don jamana dantigɛli ana sigi kan tɔw b'a fɔ min ma ko constitution ko sariya kolo dɔw yɛlɛma ka kimɛ jamana yɛrɛ bɛ lahalaya kɛrɛnkɛrɛnnen minnu na ani fasow b'a fɛ ka kuntilenna minnu da jamana maracogo la fanga mara ka daminɛ fanga maracogo la ka se fanga bolicogo ma ka se fanga sigicogow ma. Sariya min bɛ o dan dɛgɛ k'o dan sigi k'o kɛcogo yira ni yɛlɛmacogo t'a la fo sariya kolow ka yɛlɛma a bɛ fɔ de ma ko constitution. Ka taa jamanadenw ɲininka u b'a fɛ ka yɛlɛma minnu don dantigɛli ni sigi kan na a bɛ fɔ de ma ko référendum. Olu de olu sugandili jamanaden kelen kelenna bɛ ɲininka i sɔnna wa ni yɛlɛma in fɔra an b'a fɛ ka nin yɛlɛma in don jamana dantigɛli ni sigi kan sariya sun na karisa yala e sɔnna wa e min ye maliden ye awɔ n sɔnna a y'i ma sɔn a bɛ fɔ de ma ko référendum o fana dɔgɔdalen don. Nin wale minnu ni o dɔgɔdara an ka jamana marabaw fɛ n'o ye furancɛ fanga marabaw ye dɔw y'a jira k'a fɔ nin ye ŋaniya jɛlenya de ye nin ye kɔnɔnjɛlenya kuma ni wale de ye ka bɔ an ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw yɔrɔ ko a mana bɔ sira o sira fɛ a mana gɛlɛya cogo o cogo san kelen ni kalo 6 minnu dira olu ma u b'u wasa don san kelen ni kalo 6 la olu tɛna kelen da u kan u tɛna kelen bɔ u la u tɛna tile kelen da u kan u tɛna tile kelen bɔ u la. Olu b'a fɛ baara nin ka kɛ waati min fɔr'u ye n'u ka fanga bɔ boli o furancɛ kɔnɔna na olu b'a fɛ yanni o waati bɛ fɔre san kelen ni kalo 6 in o k'a sɔrɔ jamana kuntigi kuraw sigira wote ninnu minnu n'olu kofɔra nin ye u bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ o furancɛ kɔnɔ. Olu ka fanga in bɛ fɔre yɔrɔ o yɔrɔ jamana kuntigi kuraw ka sigi i n'a fɔ jɔyɔrɔ min tun bɛ Ibrahim Boubacar Keïta bolo n'o ye jamana kuntigiya ye maa ka sugandi ka bila o la député minnu ni u gɛnna ka bɔ députéya la maa kuraw ka sigi ani hali minnu bɛ yen bi n'olu tɔmɔna sɔrɔlasiw fɛ olu ka baara in ka jɔ jamanadenw yɛrɛw ka bolokɔni si mɔgɔw ma mɔgɔ minnu bɛna ka na députéya baara kɛ. Maire sigi fana min ye sigida la wote ɲɛmɔgɔ kuntigi sigiw ye komi a caman bɛ yen i n'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi gɛlɛya min bɛ yen hali ni mɔgɔ min ye Wɛnzɛndugu ta k'a lajɛ maire tɛ Wɛnzɛndugu cɛ fila bɛ yen olu bɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ mairiya nɔfɛ bɛɛ ni tɔgɔla sɛbɛn bɛɛ ni bɛɛ ko k'ale ye maire ye o maire ninnu bɛ se ka falen cogo min nin bɛɛ lajɛlen dɔgɔdalen don. Nin yɛrɛ ye wajibi de ye wajibi min sariti kan minnu dira ninnu ma diɲɛ setigi jamanaw ani mɔgɔ minnu bɛ Mali karaba ninnu sɔrɔlasi ninnu ka fanga bila furancɛ min dira o ma sariti kan minnu taara diɲɛ yɛrɛ jamana magɛnkɛbaw ani furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw in fɛ k'u bɛna fanga in boli san kelen ni kalo 6 min kɔnɔ ani bɛn kɛra sariti kan minnu kan olu labatoli ye wajibiya de ye. Jamana kuntigi sugandi n'o ye président sigi ani députéw ka sigili a bɛ fɔ de ma ko présidentielle ani législative u ta ko fɔlɔ u bɛna kɛ février kalo tile 17 san 2000 ani san 22 février kalo tile 27 san 2000 ani san 22 san 2000 ni san 22 kɔni o ye jamana kuntigi sigi ani député sigi aw y'a ye u ko bɛ jamana kuntigi sigi ani député wolon sigi a bɛɛ bɛ kɛ don kelen u yɛrɛw ka fɔcogo la ani laɲini min bɛ o la o de ye n'a fila bɛ jɛra ka kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye président sigi ani député bulon sigi députéw ka sigili a bɛ kɛ sabu ye min bɛ caman bɔ wote ko musaka la n'o tɛ n'a fɔra ka président sigi k'a dama o bannen kɔfɛ ka député sigi kɛ n'i y'o musaka fila o bɛɛ y'a dama musaka de ye o n'a bɛɛ bɛ se ka jɛ ka kɛ kelen ye o bɛ musaka tila fila de ye
cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw yɛrɛ b'a kalama k'a fɔ n'a fɔra ka jamanakuntigi sigi kɛ o y'a dama taama ye o bannen kɔfɛ ka dɔgɔdali kɛ ka député bulonsigi kɛ o fana y'a dama taama ni dama musaka ye o n'a fɔra k'a fɔ k'a bɛɛ k'a dama a sɛgɛn ka bon a musakako fanga ka bon nka k'a jɛ k'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ tile kelen waati kelen yɔrɔ kelen o b'a to sɛgɛn dɔ na bɔ sɛgɛn ni taama na dɔ yɛrɛ na bɔ a musakaw la ni jamanakuntigiw olu ma se ka sugandi tako fɔlɔ la ko min ye tako filanan ye o bɛ kɛ marsikalo tile 13 san 2022 i n'a fɔ sisan ni président sugandi kɛra tako fɔlɔ in na maa minnu bɛ taa tuma dɔ la o bɛ se ka se fo maa 20 hakɛ ma o maa 20 ninnu na fila minnu bɛ yen ni mansin ni yɔrɔ ma tɛmɛ 150 kan tako filanan bɛ kɛ ni tako filanan in kɛra sa o tuma fila minnu bɛ yen n'olu ye bɛɛ dan maa fɔlɔfɔlɔ min ye bɛɛ dan ani maa filanan min ye bɛɛ dan olu de bɛna tako filanan na k'o dɔgɔdalen don n'o kɛra kɛfɛn ye koyi n'o dɔgɔdara k'o bila marsikalo tile 13 nka min ye tako filanan ye yɔrɔ ye jamanakuntigi sigi de ye tako filanan fɔ aw ye député minnu sa ni olu ma se ka nin yɔrɔ bɛɛ sɔrɔ fɔlɔ la tako filanan fana dɔgɔdalen don ale fana la o kɔni o bilara u y'o don kɛrɛnkɛrɛn k'o bila marsikalo tile 22 san 2022 ni député tako fɔlɔw la u bɛ jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ni maa bɛɛ ma se ka sɔrɔ o tuma u bɛ taa wote tako filanan na o de bɛna kɛ marsikalo tile 20 san 2022 la n'olu sugandili kɛra sa président jamanakuntigi kura o sigira député kura o sigira o tuma ni olu wote banna tuma min olu ka kalikasiyɛn ani u ka sigili fanga na o de bɛna yɛlɛma ko fɔ furancɛ fanga ani jamanadenw ka halala fanga sigilenw na marisi kalo nata ni ala sɔnna ma cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw yanni jamanakuntigi sigi o ka kɛ jamanadenw ka masugandi maa min bɛna bila Ibrahim Boubacar Keita nɔ la i n'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita sugandi cogo min n'o ye jamanadenw ka jamanakuntigi sigilen ye n'o tɛ bandaw ale kɔni ye maa tɔmɔlen de ka bɔ jamanadenw na dɔ de y'i bolo sin ale ma wala dɔ de y'ale tɔmɔ k'ale sigi furancɛ fanga ɲɛmɔgɔya la ale tɛ jamanadenw ka maa sigilen ye maa min n'o bɛna sigi jamanakuntigi sigi la n'o bɛna kɛ Mali jamanakuntigi président ye o sugandili bannen kɔfɛ o député minnu bɛ yen n'o Ibrahim Boubacar Keita ye olu ka kolo ci député minnu bɛna kɛ o nɔgɔ labila olu nɔ labila ye n'o fana bɛna kɛ jamanadenw yɛrɛw de bɛ maaw sugandi k'olu k'u ka wasadenw ye olu bɛna kɛ députéw ye ka kɔn nin bɛɛ lajɛlen ye n y'a jira u la k'a fɔ u b'a fɛ jamana dantigɛli ni sigi kan sariya sun n'o ye constitution ye o sariya kolo dɔw ka yɛlɛma o de bɛ kɔnsa n'o de bɛna kɛ sabu ye ka sugandili kɛ o yɛrɛ fana dama dɔrɔn tɛ maa minnu bɛ n'olu bɛna kɛ jamanadenw ka maa sugandilenw ye n'a bɛ f'o ma ko conseillers minnu yɛrɛw bɛ n'olu bɛna kɛ an b'a fɔ minnu ma ko maires wala maire kɔrɔsigiw olu yɛrɛw kɔni ka sugandili sabu fana ka kan ka kɛ olu ka sugandili de sa u de bolo dara k'o bila décembre kalo tile 26 san 2021 nata an bɛ kalo min na o ye avril kalo ye mai juin juillet août septembre octobre novembre décembre n'a cɛra a tɛna tɛmɛ kalo 8 hakɛ kan an bɛ kalo min na o ye avril ye avril an ko bɔ a la mai juin juillet août septembre octobre novembre décembre n'a furancɛ janyana ani mairesigiw a bɛ fɔ minnu ma ko conseillers olu sugandili o tɛ tɛmɛ kalo 8 hakɛ kan min ye octobre kalo tile 31 nata ye n y'a jira u la k'a fɔ jamanadenw u bɛ taa ɲini ka jamana dantigɛli ni sigi kan sariya sun n'o ye constitution ye sariya kolo dɔw bɛ yen olu yɛlɛmali ko kuma bɛ sen na o de bɛna kɛ octobre kalo tile 31 san 2021 yɛlɛma n'o donna jamana dantigɛli ni sigi kan sariya sun na n'o ye constitution ye o tuma o b'a jira k'a fɔ Mali ye sariya kura ta n'o ye dantigɛli ni sigi kan sariya sun ye a bɛ fɔ min ma ko
constitution de la République du Mali o sharia nunu yɛlɛmali o de bɛna ni constitution kura dilali ye Mali fɛ sabu yɛlɛma dɔw bɛ don kɔrɔlen sharia kolo dɔw la laban min n'o dilala Mali fɛ o kɛra kabili sanba 1992 waati o kura de bɛna dilasa o bɛna kɛ kɔrɔlen nɔnabila ye o yɛrɛ ni y'o jateminɛ kɛ Mali yɛrɛ ani o yɛlɛmali sabu an bɛ avril kalo la o ye dɔko la mai juin juillet kalo damadama de b'a ani o cɛ n'o mɛnna cogo cogo an ka avril kalo bɔ a la mai juin juillet août septembre octobre n'a mɛnna a janyana cogo cogo a tɛna tɛmɛ kalo 6 kan ne tuma min na a labɛnna labɛnbagaw fɛ min ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye o maa sugandilen minnu olu de bɛna u hakili jagabɔ a kan n'o jagabɔra tuma min a bɛ sɔrɔ ka taa di jamanadenw ma aw sɔnna wa aw ma sɔn a bɛ fɔ o de ma ko référendum sariya kolon min n'o bɛ nin wale bolodalen ninnu bɛɛ lajɛlen n'o bɛ wele n'a bɛ fɔ o ma ko décret k'a jira k'a fɔ ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen daminɛna o sariya wele kan o bɛna kɛ décembre kalo tile 15 nata Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ o yɛrɛ u y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye u bɛ jamanakuntigi sigi ani dibitebulon sigi u b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ a kɛkun ye musaka bɛ se ka dɔgɔya cogo min ani ni maaw ka taga ka segin fanga bonyana a bɛ se ka kɛ sababu ye min b'a to jama tɛna bɔ ni wasa ye maliden minnu bɛ yen n'u bɛ taa wute o tɔgɔ bɛ sariya sɛbɛnba min kan n'o ye fichier électoral o la fɛsɛfɛsɛli k'o bɛ kɛ utukalo tile fɔlɔ ka se tile 15 nata ma jamanadenw yɛrɛw k'u kanbɔ ka fɔ n b'a fɛ ka kɛ wasaden ye wala n b'a fɛ ka kɛ jamanakuntigi sigi ye jamanadenw ka kanbɔli min n'o bɛ tali kɛ wasa n'o bɛ tali kɛ dantigɛli ni sigikan sariya sɔngɔ sariya kolo dɔw olu yɛlɛmali n'a bɛ f'o ma ko campagne référendaire o bɛ na daminɛ octobre kalo tile 15 san 2020 o min ye o référendum ni n'o kɛ ɲininkali minnu bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ sariya sɔn o sariya kolo dɔw yɛlɛmali k'o bɛ kɛ octobre kalo tile 31 o jaabi ninnu bɛ di décembre kalo tile 30 san 2020 jamana yɛrɛ kiribolo min n'o bɛ jamana dantigɛli ni sigikan sariya sɔn kɔlɔsi jamana yɛrɛ a sigicogo kura ni sariya sɔn kura ye k'o bɛna kɛ janvier kalo tile 14 san 2022 mairie sigi ninnu n y'a jira u la k'a fɔ ni maa min b'a fɛ k'i kanbɔ o kanbɔli o dɔgɔdara ka bila novembre kalo tile 11 o de y'a don laban ye ni maa b'a fɛ k'i kanbɔ mairia nɔfɛ o tuma i ka sɛbɛnw ka se a bila yɔrɔ la yanni novembre kalo tile 11 san 2021 o mairie sigi ninnu olu de dɔgɔdalen don sa décembre kalo ka bɔ o tile 10 na ka taa o tile 24 na san kura n'o ye san 2000 an bɛ san min na n'o ye san 2021 ye n y'a jira u la k'a fɔ président sigi ani députéw ka sigili o bɛna wele o weleli kan o bɛna kɛ décembre kalo tile 29 san 2021 k'i kanbɔ fanga nɔfɛ i n'a fɔ kɔrɔlen a bɛ deli ka kɛ kɛcogo min o bɛna kɛ février kalo tile 6 san 2022 an balimaw kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye an ka cɛkɔrɔbaw ye n'a fɔra cɛkɔrɔbaw ani musokɔrɔbaw an bɛna n da don min na tuma dɔ la a ye se ka kɛ minnu ye n'olu ye an ka togodala sigi cɛkɔrɔbaw ye an ka bugufiyɛw dugu minnu ni courant tɛ nin tɛ olu kɔnɔganko ye nka n'i ye Bamakɔ ta ni dugubaw ta nin waati mana se couranttigɛ banbali o de bɛ daminɛ san o san ni funtani gɛlɛyara ka se hakɛ dɔ ma tuma dɔ la hali Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ koyi nka tiɲɛ don o don couranttigɛ banbali hali anw yɛrɛw bɛ radio ɲɛtaa la yan couranttigɛ banbali y'a to cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw ka donkibaru tuma dɔ la nin tile daba ninnu na a tɛ lase yɛrɛ fo ala ka jɔn ɲuman dɔ ne yɛrɛ ni radio ɲɛtaa ɲɛmɔgɔba n'o ye Laji Ibrahima Jire ye an ye an dama kasi ala ka jɔn ɲuman dɔ la u nana groupe kura d'an ma groupe kura in a fanga ka bon hali n'an ka kɔrɔlen sabu an ka kɔrɔlen tun ye 18 de 16 nka nin fanga taara fo 20 a bɛna anw dɛmɛ kosɛbɛ ala ka jɔn ɲuman min don hali a ma sɔn a tɔgɔ yɛrɛ ka fɔ a ko ale bɛ laseliw lamɛn tuma dɔ la donkibaru bɛ to laseli la sufɛla fɛ wajibi bɛ to sen na kuran bɛ tigɛ
o b'a sɔrɔ ale labɛnnen don k'a fɔ a bɛna lamɛnli kɛ ale b'o kɛ o gɛlɛya b'ale sɔrɔ cogo min o gɛlɛya bɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o cogo la o tuma kurantigɛ ye fɛn ye fɛn min a kɔlɔlɔ bɛ se mun ma kosɛbɛ arajo kɔni tɛ tuma caman an ka minɛnw bɛ jeni yan ka sabu kɛ ni kuran tigɛra n'a bɛ na a bɛ na ni fanga sugu dɔ ye anw dun ka minɛn baarakɛminɛn ninnu kurantigɛ banbali ka jugu ma kosɛbɛ cɛkɔrɔbaw aw ka sokɔnɔna ninnu na yɔrɔ ni kuran kɔni tigɛra tele kɔni tɛ mɛnɛ nka gɛlɛya yɔrɔ ye yɔrɔ min ye o ye sumayalikɛla min bɛ sow kɔnɔ funteni n'a fanga bonyana cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw mago bɛ sumaya la o n'o tigɛra kaban sow kurunkurunnen don anw fɛ bamakɔ yan ani bamakɔ ani mali dugubaw kɔnɔna na fiɲɛw tɛ don kinw dilancogo dɔw la wa so ninnu bɛ caman ye bɔgɔ farasow de ye o faraso dun ni fiɲɛ tɛ don a kɔnɔ a bɛ hadamaden n'a tɛ nin wusu funteni fɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw caman bɛ degun kosɛbɛ o degun dan ye hali ni ventilo ni b'i ka so ni kuran tigɛra i n'a dɔn ja nafa bɛ ventilo la o kurantigɛ banbali ninnu de a kɛlen don gɛlɛyaba de ye bi o gɛlɛyaba ninnu degun min b'a la wa gɛlɛya ye fɛn o fɛn ye san o san a bɛ kɛ su fɛ an bɛ kalo min na n'o ye avril kalo ye o tile 12 ka se tile 13 tɛmɛnen ma ko mali ni kɔriwari cɛ sira min bɛ yen ko o kuran tun tigɛra ko ma kɛ ɲɛnabɔ fɛn ye a kɛra sabu ye min y'a to kuran tun ka ca ka labɔli kɛ hali n'a y'a sɔrɔ kɛ ka fɔ yɛrɛ tɛ kuran bɛ tigɛ jango n'o ɲɔgɔnna kɛra o yala mali marabaw u b'a fɛ ka yɛlɛma in don ko la min b'a to gɛlɛya in bɛ wuli wa ɲɛfɔli minnu kɛra ani yafadeli minnu kɛra Énergie Mali fɛ n'a fɔra mɔgɔw ma an ka jɛ k'an sigi ni bɛɛ y'i sigi ni min sigiyɔrɔ bɛɛ ɲɛna ni min sigiyɔrɔ bɛɛ n'a tigɛɲɛso bɔda ma wajibi ye u ka wuli k'i dɔ diɲɛ don o don gɛlɛya minnu bɛ se malidenw ma bamakɔ yan ani mali wɛrɛ fan wɛrɛw fɛ ko min ye énergie baarakɛlaw ye kɛrɛnkɛrɛnya min y'a ɲɛmɔgɔba ye ko a wulilen don k'i jɔ sabu ale sigili ma mɛn kosɛbɛ gɛlɛya in kɔni san o san hali anw bɛ kuma na waati min i ɲɛ b'a la yelen bɛ ka jigin a bɛ ka yɛlɛ nin ka jugu an ka minɛ ma ala k'an kisi minɛ tiɲɛ de ma dɔrɔn ko kabili o nana ko bɛ k'i cɛsiri cogo bɛɛ lajɛlen na nin kɔlɔlɔ ninnu tɛ fɛn kura ye furancɛ fanga min ko bɛ ka i cɛsiri cogo bɛɛ lajɛlen na nin ko in min n'a bɛ kɛ san o san a bɛ se ka dabila cogo min ka sɔrɔ kuran dili jamanadenw ma o ye jamanadenw ka hakɛ de baara caman bɛ seli ɲɛkɔrɔla la gɛlɛya minnu bɛ diɲɛ dala bi nin bɛɛ lajɛlen ye sabu minnu y'a to fo ɲɛsigi de ka kɛ cɛsiri de ka kɛ min b'a to nin kɔlɔlɔ ninnu bɛ se ka wuli cogo min o siratigɛ de la min ye bamakɔ kin caman ye bamakɔ lamini ali mali fan wɛrɛw fɛ kuran bɛ tigɛ yenkaw la kosɛbɛ ko min ye Côte d'Ivoire ye ko a gɛlɛya kelenw bɛ yen ko hali bi ɲɛma sɔrɔ la ko de kɛn bɛ ka gɛlɛya se sabu fanga min bɛ o la o fanga min n'an ka kuran fanba dɔ bɛ bɔ Côte d'Ivoire n'a fɔra ka fɔ o jiginna ka se hakɛ min ma kuran min bɛ di Côte d'Ivoire fɛ gɛlɛya dɔw y'a sɔrɔ ko o kuran ninnu tɛ se ka di o siratigɛ de la alamisa tɛmɛnen min ye minisiri Seydou Lamine Seydou Traoré ye ale de ye mali yɛrɛ dugujukɔrɔ tɔnɔfɛnw an ka funteni mafɛn minnu bɛ yen ni baara bɛ se ka kɛ n'u ye n'u bɛ kuran de ani jiko ale da sera kurantigɛ banbali ma furancɛ fanga ye ale da sera kurantigɛ banbali ma funteni lahawuta min bɛ jamanadenw kan bɛ ni funteni dun bɛ n'a y'a sɔrɔ kuran bɛ a bɛ se ka nɔgɔya dɔɔnin n'a dun fɔra ka fɔ kuran tɛ olu yɛrɛ ka fɔcogo la ko dalu caman b'a la a ka fɔcogo la ko minɛn minnu bɛ yen ko minɛn ninnu dɔgɔyalen a dɔw ka ca ni san 10 ye bi san 10 in kɔnɔna na ko minɛn ninnu tɛ labɛn o ye kuranminɛnw ye i n'a fɔ manantali baraji ko gurupu 2 dɔrɔn de bɛ yen ka sɔrɔ 4 de bɛ se ka baara kɛ a ka fɔcogo la a ko mali ni furancɛ fanga in na ko mali mago bɛ megahertz min na k'a bɛ taa fɔ 400 o minnu dun b'u bolo o tɛ tɛmɛ 300 kan ale yɛrɛ ka fɔcogo la ko min ye bamakɔ ye n'i ye kuran haju ta 175 o bɛɛ bɛ di bamakɔ yan ko de y'a to kuran bɛ jigin kosɛbɛ o minisiri y'a jira k'a fɔ cogo min na mali bɛ se ka a yɛrɛ bɔ nin gɛlɛya la ko mali tun bɛ kuran ɲini Côte d'Ivoire fɛ o tun bɛ 100 ɲɔgɔn bonyɔnko d'an ma ko min ye an sigiɲɔgɔn jamana ye o kan ka 100 min di k'a to 100 di tuguni k'a bɛ 70 de digi i n'a fɔ bɛn tun kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min k'u ye mɔgɔ ci ka taa Côte d'Ivoire k'u yɛlɛma ma don a la cogo min mali yɛrɛ bɛ se k'i yɛrɛ sama ka bɔ nin ko la min ye mali marabaaw ye ko baara dɔw bɛ ka k'u fɛ sikɔrɔ
nga utina banfo sambugani samba flani sambugani fla para mnumbe sina mimba to mali biseka yeresama kabo ni kurangu geleala mali kanga ji kurunyoro sabati dila juliba sanfe o bara do besina ministri reka fola kuni mali bafe kabo kurangu geleala nafulu hake min kanga dola uye miliyar bafla ni miliyar keme saba nyombo yongo ko mali magubo de la min biseka kurangu geleala nunu wili reka fo chokola ko maldung kololo min biseme kololo minum be daw kanga sabuke kurantege ye kube anyini maldung fe o kasabali kulu famu ko sambi saba geleya tise ka wuli tile dɔ manama min b'a to malidenw ka geleya bɛ se ka wuli cogo min a yɛrɛ ka fɔ cogo la ko sanba 2 ni san 22 k'o bɛ nɔgɔya ni sanba 2 ni san 21 ye k'o b'a sɔrɔ ko mali haju bɛ dɔw la mali bɛ se k'olu sɔrɔ cogo min an ka yɛrɛ lamɛn. An balimaw an'u la yanni an ka don kuma kɔnɔ an bɛ maliyɛnw fo maliyɛn cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn k'a f'u ye k'a fɔ ko an ye bi ɲɔgɔn dalajɛ in kɛ k'a yira maliyɛnw na k'a fɔ ko an kɔnɔla fililen de bɛ ka nin kɛ an préoccupelen don u ka sɔrɔ la kurantigɛ mun bɛ ka kɛ an m'a fɔ ko nin kurantigɛ in k'a fɔ ko nin ɲinan kurantigɛ in k'a ka jugu ni san tɔw ta ye o tɛ dɛ mais anw mana k'a fɔ ko an ma an comparer mɔgɔ tɛmɛlenw na an nana de k'a fɔ ko fɛn o fɛn kun bɛ kɛ fɔlɔ o si kana kɛ bi anw nana o de kama o de la kurantigɛ kɛra bi a y'an tɔɔrɔ fo ka s'a dan na o de la an y'aw dalajɛ bi pour que an ka ɲɔgɔn ye k'a fɔ k'a da maliyɛnw tulo kan maliyɛn cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko kurantigɛ min bɛ sen na an b'a kalama k'a fɔ ko kokura don ko kɔrɔ don jamana kɔnɔ mais anw nana jamana kɔnɔ pour que k'a fɔ ko minnu kun bɛ kɛ fɔlɔ n'olu tun man ɲi n'an bɛ fu siri o de dan na mais walasa an ka fu siri o dan na an bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko o tɛ tile kelen ko ye tile fila ko tɛ tile saba ko tɛ fɛn mun ma se ka kɛ san 20 ni san 30 kɔnɔ kalo 6 tɛ o kɛ mais o tɛ a to k'a fɔ ko anw bilala baara min na k'an b'an cɛ a la an nana de k'a fɔ k'an bɛ maliyɛnw ka problème régler ka maliyɛnw ka vie facilité u bolo an cɛ sirilen b'o de la wa de kɛ an b'o a dan na an nalen an nana sɔrɔ jamana énergie bɛ cogoya min na juru min bɛ jamana énergie dɔrɔn na a ka fournisseurs minnu bɛ courant feere a ma o dɔrɔn n'i y'o fara ɲɔgɔn kan o tun ye miliyari franc CFA miliyari 180 juru tun y'o ye an nana sɔrɔ courant bɛ di ni baarakɛminɛ fɛn bɛ baarakɛla ninnu bolo a bɛɛ kɔrɔ la parce que n'i y'a jateminɛ i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ ye san 10 san 20 baarakɛminɛ sanlenw ye n'i dun ye baarakɛminɛ san n'i m'a ladon mɔgɔ yɛrɛ ka kuma hali ni si b'i la n'i ma entretien k'a la a tɛ nafa ɲa donc i ye baarakɛminɛ san n'i ma entretien k'a la n'i ma maintenance k'a la a tɛ marcher donc an nana sɔrɔ baarakɛminɛ ninnu bɛɛ fɛnɛ sɛgɛnnen don fo ka s'a dan na mais an tun sigilen don n'a ye k'a fɔ ko ɲinan mars ni avril bɛ gɛlɛya an tun sigilen don n'o ye donc an b'a dɔn fɛnɛ k'a fɔ k'a kan ka bɛn ni sunkalo ye donc anw nana dɔrɔn an ka baara fɔlɔ kɛra jumɛn ye an bɛ se ka mun de kɛ sisan walasa ni mars ni avril sera maliyɛnw kana tile gɛlɛya dɔn o kɛra an ka baara fɔlɔ ye filanan ye jumɛn ye k'a fɔ ko an ye o kɛ cogo filanan kɛra jumɛn ye an ko an bɛ se ka mun fɛnɛ kɛ parce que anw nana o de kama ka fɛn kɛ mun b'a to hali sini n'anw tɛ yan nɔ maliyɛnw bɛ mun nafa ye an ko an bɛ se ka mun de kɛ sisan nɔ tuguni walasa san wɛrɛ ni ɲɔgɔn kuma la an kana to boliboli la tuguni k'a fɔ ko an bɛ se ka fɛn jumɛn tugu yan fɛ an bɛ se ka jumɛn tigɛ yan fɛ k'o bari yan fɛ walasa kurantigɛ kana kɛ pour que o kana kɛ secret wɛrɛ t'a la fɔ an ka wari de ɲini ka minɛ ɲɛnamaw san mun bɛ kuran dilan donc urgence tun ye jumɛn ye urgence tun ye ɲinan an b'a lajɛ ka groupe dɔw ɲini k'olu sigi o yɔrɔ ninnu na walasa ni o yɔrɔ ninnu tiɲɛna dɔrɔn an ka se ka courant di population ma bon hali n'i y'a jateminɛ o baara in fɛnɛ k'a fɔ k'i bɛ groupe sigi k'a bila énergie réseau kan n'i bɛ fɛ k'a kɛ a wagati fitinin surumani o ye san 1 an dun nana octobre an tun b'a dɔn ko avril ka se avril mars ma o ye kalo 6 dɔrɔn de an b'a kɛ cogo di donc an sera quand même an y'an jija k'an digi a baarakɛla ninnu kan minnu kan k'a baara kɛ k'an digi u kan walasa u ka se k'a kɛ an ye kalo 4 fɛn min bɛ kɛ san 1 an y'o kɛ kalo 4 o groupe ninnu installé la dɔ bɛ Badilabugu dɔ bɛ Sotiba IER cour kɔnɔ an tilalen o la an ko bon sisan nɔ funteni mana se anw mako bɛ électricité hakɛ jumɛn na pour que maliyɛnw kana sɛgɛn an y'a jateminɛ k'a fɔ an mako bɛ mégawati 400 jate de la mais an ko bon nin 400 in sisan nɔ n'an bɛ fɛ k'a bila maliyɛnw ka disposition na k'a bila maliyɛnw ka bolo kan tile heure 24 kalo tile 30 an bɛ se k'o kɛ cogo di walasa an ka se k'o kɛ fɔ an ka wuli parce que n'i y'a jateminɛ an ka baarakɛminɛw minnu b'an yɛrɛ bolo o bɛ se ka 300 mégawati 300 ɲɔgɔnna de produit a tɔ ye 100 mun b'a jɛ
an nana sɔrɔ k'a fɔ ko an ka jamana tagabolo kɔrɔ la an kɛlen don k'a kɛ an bɛnɔkan mun bɛ CEDEAO mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an ka se ka to ka énergie san ɲɔgɔn fɛ o hukumu kɔnɔna la Mali bɛ 100 tɔn in Mali b'o bɔ kɔfɛ ka na n'a ye Mali kɔnɔ donc an ko comme an nana sɔrɔ o bɛ bɔ kɔfɛ o filɛ nin ye o ye ko ye mun bɛ bɛn tile kelen mais a tɛ bɛn badabada donc tagalen ɲɛfɛ n bɛna n da don an ye fɛɛrɛ minnu tigɛ walasa ka bɔ o kɔnɔ n bɛna n da don o la k'o fɔ mais hali n'i ko k'i b'o kɛ fɛnɛ o ye san caman baara ye alors que an dun ka objectif ye kalo 6 in kɔnɔ an bɛ mun kɛ donc an wulila ka se an sigiɲɔgɔn olu ma k'a f'u ye bon bɛnɔkan de b'an ni ɲɔgɔn cɛ aw kan ka nin di anw ma anw tɛna kulonkɛ ɲinan funteni na parce que ni funteni bɔra ɲinan a bɛna bɛn ni sunkalo de fɛnɛ ye an tɛ fɛ Mali population ka sɛgɛn est ce que an bɛ se ka garantie sɔrɔ bɛnɔkan b'an ni ɲɔgɔn cɛ dɛ mais halisa an mago bɛ garantie la k'a fɔ a b'a kɛ an ye papiers signé k'a fɔ ko u b'a kɛ an wulila o kan an y'o kɛ janvier kalo la an wulila ka s'u ma an y'o kɛ mars kalo n'an y'a jateminɛ ne ma fɔ ko courant ma tigɛ dɛ mais n'an y'a jateminɛ courant tigɛ caman bɔra fanga la n'i y'a comparer mois de mars kalo tɛmɛnenw na an tun hakili la ko kelen de kan ka bɛna continuer avril kalo la mais an y'a ye mars yɛrɛ kɔnɔla in fɛnɛ la an ni an sigiɲɔgɔn kun bɛnnen don mun na k'u b'o d'an ma an y'a ye k'u kun tɛ k'o yɛrɛ di ka ɲa donc nin kalo in yɛrɛ dɔrɔn tile 7 an wulila tuguni an tagara se u ma an ye sigi ka kuma kɛ k'a fɔ ye k'a fɔ an mago bɛ nin quantité in de la a y'aw jija a k'o di mais n'aw tɛ se k'o di aw bɛ ka mun di sisan a ye layidu d'an ma k'a fɔ ko aw bɛ t'o kan an y'o layidu sɔrɔ an nana an bɔra yen kalo tile 7 kalo tile 12 u tun bɛ mun yɛrɛ di kɔrɔlen caman baden bɔra o fɛnɛ la o kɛra fɛn ye mun ye an ka courant di mun ye a gɛlɛya mais an bɛ mun fɔ maliyɛnw ye funteni bɔ mun bɛ yen sisan funteniba bɔ de don donc an yɛrɛ kun fɛnɛ ye jateminɛw kɛ ka se o de ma an b'a dɔn k'a fɔ ko funteniba bɛna bɔ mais ni funteni bɔra fɔlɔ i kun bɛ se ka kɛmɛ sira o courant kɛmɛ sira n'i kun b'a di fɔlɔ sisan nɔ i bɛ taa sɔrɔ n'i ko k'i b'o 100 sira in di 10 ou bien 15 ou bien 20 yɛrɛ bɛ bɔ o la o ye tile yɛrɛ farinya sababu ye parce que hali moteur ma fɛn de don ni courant tile gana cogo sugu dɔ la dɔ bɛ bɔ o la o de la an tun ye groupe wɛrɛw sigi walasa o 10 ni 15 min bɛ bɔ a la an ka se k'o compenser o tun tɛ kɛ san tɔw la o mais an ye nin bɛɛ de jateminɛ k'a fɔ ko ɲinan ta in ka gɛlɛn parce que anw nana mun kama anw nana k'a yira de k'a fɔ ko kow bɛ se ka kɛ cogoya wɛrɛ la mun tɛ cogo kɔrɔw ye donc an y'o de kɛ o kɛlen effectivement ɲinan tile barika bonyana ni san tɔw ta ye funteni avril na mais o bɛɛ la anw ye fɛn kura minnu sigi minɛn kura minnu sigi olu kun sera ka se k'a supporter mais an ni an kɛrɛfɛ mɔgɔw fɛnɛ kun bɛnna mun na o de kɛra tiɲɛni ye parce que olu fɛnɛ fɛ yen courant ko gɛlɛyara bi na courant bɛ ka tigɛ olu yɛrɛ fɛnɛ fɛ yen yɔrɔ mɔgɔ tɛ dumuni bɔ i denw da ka taga don mɔgɔ wɛrɛ denw da dɛ o de la an ko an bɛ se ka ɲa ɲɔgɔn ma ka courant di ɲɔgɔn ma tile 1 ni tile 2 mais an man ka kɛ an tagabolo ye o de kosɔn an b'a fɔ maliyɛnw ye courant tigɛ min bɛ sen na bi ko kura tɛ ko kɔrɔ don mais anw tɛ yan k'a fɔ ko mun bɛ kɛ kɔrɔlen ko ka kɛ bi an kɛlen don ka dabaliw tigɛ walasa halisa caman ka bɔ a la mais ne bɛ mun fɔ maliyɛnw ye n'i ye ne kɛ ala ye bi ka se kɛ ne bɛ courant dilan sisan k'a di maliyɛn bɛɛ ma mais n tɛ ala ye n ye jɔni de ye n bɛ sɔn n ka jɔniya ma o jɔniya in kɔnɔla la n'i bɛ fɛ ka baara kɛ i y'a kɛ cogo o cogo i mago bɛ wagati dɔ la hali ni moyen kɛr'i bolo parce que bi na an wulila ka taga wari ɲini dɔgɔkun tɛmɛlen dɔrɔn ne bɔra Sudan n bɔra Abu Dhabi dɔgɔkun nataw la n kan ka taga Makan ka taga wari ɲini walasa an ka courant ko halisa a bɛ se ka basigi cogoya min na mais i y'o wari sɔrɔ cogo o cogo n'i ye baara daminɛ i mago bɛ san damadɔni na pour que kow ka kɛ i sago ye o de la an b'a f'u ye u bɛ tɔɔrɔ mun kɔnɔ an b'a faamuya wa an b'u faamuya an b'u ka dusuman tiɲɛ an b'a faamu mais an bɛ mun ɲini u fɛ u fana ka an faamuya k'a fɔ ko fɛn mun ma kɛ san 10 san 20 o tɛ se ka kɛ kalo 6 mais o n'a ta o ta an cɛsirilen don k'a kɛ an kɔni ye labɛnw sabati walasa mun b'a to u kun bɛ sɛgɛn mun dɔn san tɔw la u kana se k'o dɔn o labɛn ninnu foyi ma bɔ u la gɛlɛya dɔ de donna an kɛrɛfɛ mɔgɔw kan mun ye an fɛnɛ ka courant ko perturber mais an bɛ segin a kan dɛ an bɛ tagali min kɛ courant ta mɔgɔ wɛrɛw fɛ yen o ye ko ye mun tun man ka kɛ mais a kɛra ji bɔnnen tɛ tiɲɛ anw nana sɔrɔ yen nɔ an bɛ se mun ye o ye k'a yɛlɛma de walasa k'a falen an ko an bɛ mun de kɛ an ko ɲinanta o bɛ se ka kɛ parce que n'i ye baara daminɛ a tɛ ban mais san wɛrɛ ni san wɛrɛ kɔta ta anw bolo anw ka baara kan ka apprécier san wɛrɛ ni san wɛrɛ kɔta courant ko bɛna kɛ cogo di maliyɛnw kan ka anw ka ko jateminɛ o de ma mais o ma an bali an ka fɛɛrɛ tigɛ walasa ɲinanta caman ka bɔ a la walasa i ka se ka i ka courant ko ɲɛnabɔ i mago bɛ investissement de la ka wari bɔ ka baarakɛminɛnw san o kɔnɔla la an ko k'an bɛna an ye fɛɛrɛ tigɛ walasa ka baarakɛminɛnw courant minɛnw courant mun bɛ dilan ni
tile an ko an bɛna a kɛ ka wari caman don la walasa an ka se o fana ka se ka jɔyɔrɔ caman ta an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko énergie solaire n'aw y'a jateminɛ anw nali ani bi cɛ anw nani bi cɛ n'i y'a jateminɛ o kuranko o caman sigira sen kan n'aw ye conseil des ministres communiquéw ta a bɛ taga sɔrɔ au moins o ɲɔgɔnna 3 k'a fɔ ko kuran mun bɛ kɛ ni tile n'a bɛ fɔ o ma énergie solaire o contrat de concession mun ye ka sɛbɛn kɛ gouvernement ni mɔgɔ dɔw cɛ minnu bɛna o baarakɛminɛ ninnu dilan ka kuran di énergie ma o ɲɔgɔnna 3 ɲɔgɔnna tɛmɛna conseil des ministres la ka ban an nana n'a cɛ an kan ka mégawatt 93 o kan ka kɛ bila 50 an y'o signé o kan ka kɛ Fana 33 o kan ka kɛ Segu an kan ka fɛnɛ nin senata tɛ 32 ye dɛ ani agence solaire internationale n'o ye diɲɛ tɔnkulu ye mun ka baara bɛnnen bɛ énergie solaire ko ma n'o bɛ fɔ ma kuran min bɛ di ni tile n'o ka baara bɛnnen don o ma o ye an y'an jija olu ka Mali choisi k'a fɔ ko u bɛna u ka expérience fɔlɔfɔlɔ u bɛna kɛ Mali de la o ye mégawatti 500 ye o projet fɛnɛ bɛ sen na an b'a dɔn k'a fɔ fɛnɛ fiɲɛ fɛnɛ b'an fɛ yan nɔ donc méga 150 o fɛnɛ kan ka kɛ Kayi n'a bɛ fɔ ma Botege kuru village dɔ bɛ yen nɔ o kan ka kɛ yen nɔ fɛnɛ ninnu bɛɛ baara bɛ sen na nka an y'a fɔ cogoya min na ninnu dɔw baara o ye fɛn yɛrɛ de ye k'a jateminɛ par exemple n'i bɛna centrale éolienne kɛ mun ka fɛn kɛ mun bɛ kuran min bɛ marché ni fiɲɛ ye i kan ka san 1 jate de kɛ ka to k'a lajɛ hali kɔnɔw bɛ tɛmɛ cogoya min na est ce que a tɛna jouer kɔnɔw tɛmɛ cogo kan olu ye norme internationale ye olu ye bɛnɔkan diɲɛ bɛnɔkanw ye i y'a kɛ cogo cogo i bɛ o ye tɛmɛ sira de i bɛ tɛmɛ mun fɛ k'a fɔ ko baara ma daminɛ walasa maliyɛnw ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ a daminɛna mais a tɛ ban tile kelen baara de tɛ wagati jan baara don an y'a daminɛ pour que an ka bɔ halisa an ka nin jɔnya juru in parce que ne bolo jɔnya juru de don k'a fɔ k'an bɛ taa Mali ka wuli k'a fɔ ko bi bi in na maloyala ko de don an k'a fɔ k'a fɔ ko an tɛ ka se ka kuran di maliyɛnw ma parce que gɛlɛya donna an kɛrɛfɛ jamanaw la o ye maloyala ko de pour que an ka bɔ o maloya in kɔnɔ an ye mun fɛnɛ kɛ an ye baraji dɔ tun bɛ yen nɔ o tun kan ka jɔ depuis san 2015 o tun kan ka jɔ Kulukoro mara la an nana sɔrɔ a papiyew bilalen bɛ dama don a kuma la an ye papiye ninnu labɔ wa bi bi in na o baara daminɛna ka ban o tɛmɛlen kɔfɛ système OMVS n'o ye tɔn ye mun bɛ Mali Sénégal Guinée ani Mauritanie o ye tɔn jɔkulu sigilen walasa ka se ka kuranko ani Mali ji fleuve Sénégal ji k'a a makaran o fɛnɛ kɔnɔna la baraji dɔ bɛ ka dilan Guyina o baraji in fɛnɛ an nalen an ye wulikajɔ kɛ walasa o baraji in bɛ se ka ban ka bɛn ni Mali funteni ye parce que o fɛnɛ tun b'an dɛmɛ parce que n'i y'a jateminɛ kɛmɛ sigi o sigiyɔrɔ la o système ni OMVS ka kuranko ni Guyina banna a bɛna fɔ kuranko sigiyɔrɔma 100 50 de bɛna fara donc an ye wulikajɔ kɛ walasa o baara fɛnɛ ka se ka ban ka bɛn ni funteni ye mais banajugu min bɛ yan nɔ sisan nɔ an ka diɲɛ kɔnɔ o y'o fɛnɛ baara lasumaya donc baara kun kan ka ban ka bɛn ni mars ye sisan nɔ jateminɛw la baara kan ka ban ka bɛn ni septembre nin san septembre kalo ye bon o ye fɛn ye mun b'a yira an na k'a fɔ ko san wɛrɛ bɛ nɔgɔya ni ɲinan ye o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ tiɲɛ don n'i ko k'i bɛ kuran dilan ni groupe ye kuran sara da ka gɛlɛn a bɛ wari caman bɔ gouvernement kun mais anw ko yanni baraji ko minnu sigilen no sen kan parce que n y'o de fɔ n ko n'i y'a jateminɛ n'i ko k'i bɛ baraji dilan san 5 ni san 6 fo ka taa se san 10 ma o baara de don mais yanni o baara ninnu olu ka sigi sen kan baara min ka teli o ye ka kuran kɛ ni groupe ye donc an bɛ kuran hakɛya min ta ka bɔ an sigiɲɔgɔnw fɛ yen n'o bɛ bɛn mégawatti 100 jate ma donc an ye centrale dɔ jɔli daminɛ centrale in yɛrɛ a sera fɔ a jɔli ye caman kɛra a jɔli la on est à 30% kɛmɛ sira o kɛmɛ sira n'i y'a jateminɛ 30 kɛra ka ban o bɛ sira kɔrɔ centrale in bɛ ka kɛ sira kɔrɔ ni Ala sɔnna o centrale in an b'o sɔrɔ 2022 donc an y'o fɛnɛ kɛ walasa o ka ban joona k'an bɔ jɔnya juru in kɔnɔ mais an b'a dɔn olu si tɛ Mali kuranko solution ye Mali kuranko fura tɛ foyi wɛrɛ an ka wari ɲini ka énergie solaire développer ka wari ɲini ka barajiw kɛ o kɔnɔna la ni kalo tɛmɛlen an ni entreprise dɔ fɛnɛ ye contrat dɔ signé walasa an ka se ka baraji kuru 3 an ka se k'o daminɛ fleuve Niger kan n'a bɛ fɔ o ma ko Bagoye Baoulé 3 ani Baoulé 4 o baraji 3 ninnu an y'o bɛnna kan signé olu bɛna étude daminɛ walasa an ka se k'o baraji ninnu fɛnɛ kɛ donc an bɛ mun fɔ maliyɛnw ye k'a fɔ k'u k'u hakili sigi mais an ye jɔn de ye an bɛ yafa fɛnɛ delikɛw fɛ mun bɛ ka kɛ sisan nɔ an diyaɲɛ ko tɛ dɛ an dɛsɛlen de wa hali o dɛsɛ in fɛnɛ kɔnɔna la an cɛsirilen don walasa a bɛ se ka ban joona cogoya min na ni Ala sɔnna tile nata ninnu na caman bɛ bɔ gɛlɛya in na ni Ala sɔnna mais an bɛ mun f'u ye an nana yan nɔ maliyɛnw dɛmɛli de kama wa an ka baara ti foyi wɛrɛ ye k'o kɛ k'a daminɛ président na ka se vice président ma premier ministre ma fo ka se gouvernement mɔgɔ bɛɛ ani EDM baarakɛla bɛɛ
hakilina foyi wɛrɛ t'an na o y'a maliyɛnw bolo an bɛ k'o baara de kɛ mais k'a fɔ maliyɛnw ye k'a fɔ jɔn tɛ se ka kɛ ala ye jɔn se ye mun ye i b'o de kɛ an se ye mun ye an b'o kɛ mais k'a fɔ ko an se ye mun ye o ye ka ko nɔgɔya maliyɛnw bolo ni ala sɔnna san nataw la k'o bɛ nɔgɔya o fɛrɛ sisan nɔ wa an b'a kɛ mais halisa anw nana ko kelen de kama an b'o de fɔ ni mali ko tɛ ne ti don naw wa k'a fɔ fɛnɛ k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ yen nɔ ko faamaw t'a kalama maliyɛnw bɛ k'a sɛgɛn kɛ cogoya min na ne yɛrɛ fɛnɛ bɛ k'a sɛgɛn kɛ ten dɔɔni de toute ma vie ne ka diɲɛlatigɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ne ma deli ka foyi kɛ k'a fɔ ko n y'a kɛ k'a bɛn n yɛrɛ ni n ka nsomɔgɔw ma o tɛ ne ka vie kɔnɔna la hali ne yɛlɛmana yɔrɔ o yɔrɔ la n'a fɔra ko ka sira dilan hali ni mɔgɔ ma wari bɔ depuis ne ma kɛ ministre ye a bɛ se ka to ko renseignement ɲini ne kelen ne bɛ sira dilan ka taga fɔ ka quartier sira dilan n'a fɔra ko ka courant kɛ ko ka éclairage public kɛ ne yɛrɛ ye wari bɔ mun ka éclairage public kɛ ka taga parce que mɔgɔ kelen ko o tɛ ko dilan an bɛɛ de ye kelen an bɛɛ ye maliyɛn de ye mais ni ko kɛra cogo cogo fɔ dɔ ka ta ka kɛ ɲɛmɔgɔya la ne bɛ ɲɛmɔgɔya la bi mais sini e bɛ se ka k'a la sinikɛnɛ nin bɛ se ka k'a la an bɛ ko la an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa mali ka bɔ nin dingɛ in kɔnɔ mali tɛ bɔ dingɛ in kɔnɔ k'an to ɲɔgɔn sen t'a la an ka laɲini tɛ foyi ye kuma fɛn fɛn bɛ ka fɔ bi an tulo b'a bɛɛ la mais o tɛ ko ye an bɛ mun jateminɛ an bɛ mun ɲini maliyɛnw fɛ dɔrɔn an bɛ baara mun na u k'an dɛmɛ baara in na u bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi an ka laɲini tɛ olu ka laɲini tɛ ni ala sɔnna an bɛ fura sɔrɔ a la nka halisa an ka ɲɔgɔn dɛmɛ baara in kɔnɔla la parce que n'an ma ɲɔgɔn dɛmɛ a tɛ ɲɛnabɔ n'i y'a jateminɛ même ne bɛ k'a fɔ n ko baraji min daminɛna sisan nɔ Kulukoro ni ne y'a fɔ aw ye bi o baraji o daminɛna cogoya min na k'a fɔ ko sini ko ne bɛ se ka convoquer pôle économique la a ko la a b'a fɔ mun y'i don a la mais an bɛ Mali ko dɔrɔn de la parce que n'an ye ɲinan jɛ a bɛ fɔ période dɔ de ma ko période d'étiage c'est-à-dire que a bɛɛ b'a dɔn sisan nɔ ji caman tɛ ba kɔnɔ donc sisan de n'i bɛ fɛ ka baraji kɛ sisan de i bɛ se ka baraji senw sigi mais pour que ka baraji senw sigi ko caman de bɛ o kan ka kɛ an ye mɔgɔ minnu bila la olu kan ka taa financement de ɲini extérieur la olu m'o financement sɔrɔ fɔlɔ Mali fɛnɛ kan ka papier dɔw signer ka d'u ma o papier ninnu ma di ne ko n k'u ka baara daminɛ u ko monsieur le ministre an bɛ se ka baara daminɛ kɛ mais n'an ye baara daminɛ e kan bɛ papier minnu ma n'olu ma signer ou bien n'anw taara wari ɲini n'anw ma wari signer wari sɔrɔ k'a fɔ ko baara ma bɔ bilen yala aw bɛ nin wari in sara ne y'a signé k'a fɔ a y'a daminɛ aw mana baara mun kɛ n b'a sara o tɛ dɔwɛrɛ ye o donc sini n bɛ se ka convoquer pôle économique la parce que ni ne taara sini ni ne tɛ yan normalement ne kan ka miiri o de la o ni ne taara sini ni ne tɛ yan nɔ mɔgɔ kura min bɛ na o bɛ se k'a fɔ ko nin baraji in tɛ ne ka ko ye n t'a kɛ n'o ma kɛ mun de bɛ kɛ a bɛ fɔ ko e t'a ka wari sara n'a fɔra ko e t'a ka wari sara o bɛ ne bolo wele pôle économique la n bɛ mun kɛ n ye wari min fara ɲɔgɔn kan n ka vie bɛɛ lajɛlen kɔnɔ la n b'a ta k'a di mais Mali ko de don an tɛ sɛgɛn o la o mais an bɛ mun fɔ dɔrɔn maliyɛnw ye an bɛ segin a kan an tɛ sɛgɛn a la an bɛ yafa ɲini kɛ u fɛ halisa mun kɛra an ka laɲini tɛ a man ɲi an dɛsɛlen de y'a kɛ nka an cɛsirilen don mun sababu la mun b'a to a bɛ ban joona cogoya min na nka an bɛ layidu min d'u ma c'est que san nataw la ni mun kɛlen filɛ a tɛ kɛ ka sababu kɛ an ye baara mun daminɛ san nataw la a ye résultat bɛna ye hakɛto bɛ nin kan. An balimaw jigilatigɛ wale min n'aw y'o buru fiyɛ kan mɛn sisan nin de ye bonyamasegin kɛnɛ ye nin ye janaja kɛnɛ ye min kɛra an ka jamana marabaw fɛ ka ɲɛsin Ibrahim Ould Sadati ma n'ale tun ye Bamanci kɛlɛbolo min bɛ n'o ye mɛla n'u jɛɲɔgɔn ye u farala ɲɔgɔn kan ka kolo dɔ dilan ko nin ye Azawad kolo Azawatikaw ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba ye min ye Asimu Koyita ye ale min ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ dankan ye bonyamasegin kɛnɛ in ani waleɲumandɔn ni janaja kelen min sigira a ɲɛmɔgɔya tun b'ale de bolo tuma min na taamana ka se fure ma a ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin fure ma jamana yɛrɛ jɔnjɔn o drapeau dalen don a kan a ye jamana ka bonyamasegin a y'o kɛ Ibrahim Ould Sadati n'ale ye coordination des mouvements de l'Azawad olu ka ɲɛmɔgɔ ye bi Monsieur Sidi Ibrahim Ould Sadati Asimu Koyita a ko nin cɛ in no o ye Ibrahim Ould Sadati ye président de la coordination des mouvements de l'Azawad n'ale ye mouvement de l'Azawad n'ale y'o k'u ka tɔn ɲɛmɔgɔba ye Sema n'o ye Sema ye au nom du président de la transition furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la chef de l'État n'o ye fasokuntigi ye bi et en vertu des pouvoirs ani se min ani bonya min dara ne kan bi n'o ye bonya gɛlɛn ye qui nous sont conférés n'o dira ne Asimu Koyita ma nous vous faisons officier de l'ordre national du Mali an bɛ bonyamasegin jɔnjɔn d'i ma n'o ye officier de l'ordre national du Mali ye à titre posthume a bɛ da i kan bi kɔni hali n'a y'a sɔrɔ i tɛ balo la jɔnjɔn bɛ di n'o ye bonyama jɔnjɔn ye min bɛ di jamana kumabɔdenw ma o bɛ di maa min fɛ a kumakan yɛrɛ yɛrɛtɔ n'o ye général brigade
Amadou Sagafuru Gueye ale ye jamana yɛrɛ ka janaja duwawu fɔ jamana ka waleɲumandɔn a n'a ka bonya a y'o sege Ibrahima Olu Sadati Mali ka waleɲumandɔn o bonya a n'o karama k'o fɔ a su kunna banbaatɔ avec la patience mɔgɔ sabalilen tun don et l'intelligence dɔɔnin tun b'a la pour aplanir ka se ka na ni sɔnnɔgɔya ye les divergences fɔɲɔgɔnkɔ minnu bɛ yen et concilier ka se ka bɛn kɛ des positions mɔgɔ minnu fɔn bɛ ɲɔgɔn kɔ souvent très opposées. tuma dɔ la ni fadenya ka gɛlɛn ni fadenya gɛlɛyalen don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a sera ka mɔgɔw cɛfɔ ka mɔgɔw kanbɛn Cette force ko se min tun b'a ye de persuasion, n'a bɛ se ka maa minnu fɔn bɛ ɲɔgɔn kɔ k'u cɛbɛn cette pugnacité a kegunya na kɔnɔjɛya a n'a dɔnko min tun b'a la et cette intime conviction ani limaniya minnu tun bɛ a la que les frères maliens k'a dɔn k'a fɔ min ye malidenw ye fadenya bɛ minnu cɛ peuvent s'asseoir bɛ se ka sigi kɛnɛ kelen kan autour de la même table, kɛnɛ kelen kan ka kuma s'unir ka jɛ et construire ka dilali kɛ un avenir sini dilali radieux ni bɛɛ bɛ wasa n'a ye pour tous. fasodenw bɛɛ ye Voilà nin de ye ce que ces nombreux messages a ye cikan minnu bila a kɔ yan empreints ni a bɛna nɔtu de tristesse n'o ye dusukun kasi et de compassion ani waleɲumandɔn ani ɲɛji kasi ɲɛji bɔ à sa famille a ka du la et au Mali ani Mali bɛɛ ont tenu à saluer. ni wale min ka kan ka fo ka barikada malidenw fɛ mɔgɔ minnu tun bɛ janajakɛyɔrɔ la n balimaw a jigilatigɛ fanga bonyana kosɛbɛ a ɲɛji bɔ fanga bonyana kosɛbɛ n bɛna kɛ di o tun miiri bɛ mɔgɔ caman na yala jamana in bɛna kɛ cogo di nka tuma min na suburu fiyɛra su kan janaja dira somɔgɔw ma cɛ min n'a tun tɔgɔ ye cɛfɔ ni kanbɛ ŋanaba ani cɛfɔ ani bɛnkula min tun cɛsirilen don o la Mali kɔnɔ yan a sudon o kɛra bɛr Tombouctou kɛrɛfɛ a yɛrɛ wolola dugu min kɔnɔ Tombouctou bɛr ye dugu min ni Tombouctou cɛ tɛ tɛmɛ kilo 10 hakɛ kan an balimaw nin dun ye Sidi Ibrahima Olu Sadat nin tun ye a ka janaja bonyamasegin kɛnɛ min kɛra an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o Sidi Ibrahima Olu Sadati a faga cogo min nanzaraw ka kunnafoni lase bondaso y'a ɲininkali kɛ n'o ye TV5 ye olu ka ciden tun bɛ kɛnɛ kan a ye ɲɛfɔli min kɛ o filɛ nin mɔgɔ caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka yala jɔnni de ye nin faga a fagara mɔgɔ jumɛn fɛ a ka chauffeur de ye kunnafoni lasela bolo minɛ wala o gɛrɛla kunnafoni lasela la a fagara yɔrɔ min na ko t'o yɔrɔ yira a ye min fɔ o filɛ. Quand il m'a appelé 10 minutes après, je lui ai envoyé le message, le numéro de téléphone du technicien du groupe là. Donc quand le technicien... Komi courant bɛ to ka tigɛ groupe min bɛ a ka sokɔnɔna na o groupe gɛlɛya dɔ y'o sɔrɔ ko o ye groupe dilala ko numéro wele wala ka numéro di a ma. Quand le technicien là est arrivé, min ye courant dilala ye o nana tuma min min ye groupe dilala ye o nana tuma min. Il est sorti. Ale yɛrɛ Sidi Ibrahima Olu Sadati bɔra kɛnɛ ma sa. Montrer le défaut du groupe là au technicien là. K'a yira a yɛrɛ bɔli min kɛra n'o ye Sidi Ibrahima Olu Sadati a bɔra gɛlɛya tiɲɛni min bɛ groupe la k'o ɲɛfɔ groupe dilala ye tuma min. C'est en ce moment que il y a eu le tir là. O waati de la sa marifatigiw ye mugu wuli a la. Dans le sang. Il me dit que a jolima y'a fɔ ne ye. Il faut tout faire sinon je vais mourir. Tandis que le chauffeur arrivé sur place prévient les secours et s'occupe du... Le technicien lui aussi touché, le fils de Sidi Ibrahim Olu Sadati emmène son père à l'hôpital américain. De Bamako. C'est au bloc opératoire. Il succombera à ses blessures. Sur place, chez lui, c'est la stupeur.
Sidi Ibrahima Ould Sadati ka denbaya kɔnɔna kɛra jigilatigɛ ba ye sabu janaja kɛnɛ sigira. Pourquoi assassiner le président de la coordination des... mun kelen pe de la u ye Emela u ye Azawad Emela nu jɛɲɔgɔnw ka ɲɛmɔgɔya tun kalifalen don munna u y'a fa. Le mouvement de l'Azawad, la CMA, qui, dans quel but? U y'a faga, jɔnni y'a faga, a ka fagali kun dun ye jumɛn ye? Alors que les autorités maliennes ont annoncé l'ouverture d'une enquête, Mali marabaw kɔni ye sɛgɛsɛgɛli kɛ u bɛ ka sɛgɛsɛgɛli boloda ko min y'a faga fa a sabu ka dɔ a tigi ka minɛ. proche du défunt mesure le vide que Sidi Brahim Ould Sidati laisse derrière lui. C'est un coup très dur pour nous. Mohamed Ould Ramadan ale ɲininkale a ko Siditi Ibrahim Ould Sadati ka falen a ye langolonyali kɛ koyi a ka sali bɛna kɛ kɛnɛbala bilalen de ye. Pour la famille et pour tous les processus a ka du a ka kɔlɛ ani cɛsiri minnu bɛ sen na. de paix, c'est quelqu'un qui a beaucoup voulu vraiment aider cɛfɔ ni kanbɛn ko a kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min cɛsiri cogo bɛɛ lajɛlen na ces pays et de tous ces partis à ka se ka bɛnɲɔgɔnya ni cɛfɔ ni kanbɛn ɲini bɛɛ lajɛlen cɛ vraiment ramener la paix. min bɛ na ni cɛfɔ ni kanbɛn jamana kɔnɔ.